من الشيطان الرجيم. أي تغنيني الله تعالى في كبو الشيطان إبليس تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أي سيدي ني الله تعالى تقبل كما alami ye diɲɛ hinɛ lɔkɔletigi ani lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen. Naam. Tabi'u suratu Yunus. An bi suratu Yunusu tɔ nɔfɛtugu la. Naam. Tako filanan. Faman. Ala ko jɛni kelen do. Azlamu. Min jurumu ka bon. Mimman. Ka tɛmɛ mɔgɔ kan. Iftara. Mɔgɔ min ye nkalonjugu tigɛ. Alallahi. Ka da Ala la kɛziban bɔnyɛrɛla galo la. Aw walima yɛrɛ. Kazzaba. N'a tigi ye nkalon tigɛ. Bi ayatihi. N'Ala ka kuranɛ nalen ye. Innahu. O tigilama. La yuflihul mujrimuna. I k'a dɔn tɔɲɔnikɛlaw tɛ kisi ko ye jurumutɔ tɛ kisi dɛ. La yuflihul mujrimuna. O tuma na a fɔra i ye kabini kuma fɔlɔ la. Ko ka zulumu ta a asulu kan. O tuma na yan fana la yuflihul mujrimuna u bɛ mujrimuna kɛ mushrikunaw de ye yan. O tuma na el mujrim ayiwa n'o taara asulu kan o tɛ se ka kɛ mushriku ye mais mushrikuya fana bɛ se ka yala parce que el mushrik mujrim walakin laysa kullu mujrimin bi mushrikin. O tuma na toujours ni ko taar'u lasili kan el mujrimun bi maana jurumutɔw. A ko cogo di. Faman jɔn do azlamu n'o de jurumu ka bon mimman iftara ka tɛmɛ maa kan maa min ye bɔnyɛrɛ la kɛ. Alallahi ni ka da Ala la kɛziba ni nkalon la. Mɔgɔ min y'i tugu ka nkalon tigɛ a yɛrɛ y'a dɔn nkalon do k'a da Ala la. Ko jɛni jurumu bɛ se ka bonya ka tɛmɛ o kan. Alakira bɛ ka nin fɔ sallallahu alaihi wasallam parce que ale ko Ala y'a ci. Ale ko kuranɛ ye Ala kumakan ye k'o tɛ tiɲɛ ye. Kira ko ni jurumutɔ kɔni bɛ yen jurumu bɛɛ la belebeleba kɔni ye mɔgɔ min y'i tugu ka nkalon da Ala la. Aw kazzaba bi ayatihi walima mɔgɔ min fana y'i tugu Ala ka kabako nalen n'o ye kuranɛ ye k'o fana nkalontigiya o fana jurumu ka bon dɛ. Innahu ko in bɛ cogo min na la yuflihul mujrimuna. Jurumutɔ kɔni kunanja cogo si tɛ ye ti kisi. Ala kana an kɛ jurumutɔ. Naam. Wayabuduna. Wa u bɛ tila ka batoli kɛ. Min dunillahi. Ala kɔfɛ kun. Fɛn na. La yadurruhum. Fɛn min tɛ se ka tɔɔrɔ s'u ma. Wala yanfa'uhum. A tɛ se ka nafa s'u ma. Wa yaquluna. U bɛ tila k'a fɔ o la kun. Haula'i. Ko nin bɔli ninnu. Shufa'una. Ninnu de b'anw zoronna. Indallahi. Ala yɔrɔ sini. Mamadu a f'u ye. Atunabbi'una Allah. O tuma na aw bɛna Ala yɛrɛ kibaruya wa. Bima. Fɛn na. La ya'lamu. Ala ma min dɔn. Fis samawati. Nin kabakolo in na. Wala fil ardi. Ani nin dugumakolo in sanfɛ. Subhanahu. A masa saniyara. Wa ta'ala. Ala kɔrɔtara. Amma. Ka bɔ fɛnjugu bɛɛ ma. Yushrikuna. N'u b'o bato ka fara Ala kan. I y'a ye. Bon kafiri ninnu u bɛ nin kafiriya in bɛɛ la. Mais u dalen don a la ko Ala yɛrɛ bɛ yen. Parce que n'a fɔra ishiraku dɔrɔn fila fara ɲɔgɔn kan de don. Bolibatolaw bɛ yen tasumabatolaw bɛ yen nka n'a fɔra mɔgɔ min ma mushrik o kɔrɔ de ye mɔgɔ min ye fila fara Ala kan. Mɔgɔ minnu ye fila fara Ala kan o kɔrɔ ye ka Ala bato ka fɛn wɛrɛ bato u dalen b'a la Ala bɛ yen mais olu bolo nin y'anw ka sira de ye ka se Ala ma an b'u bato o de kama comme bolibato asulu u bɛ to k'a fɔ cogo min na bolibato kuma mɛnna mais waati bɛɛ n'a cogo don mais u b'a fɔ Nabila Ibrahim maa min na ni a cira a ka ko bonyana mɔgɔw bolo kosɛbɛ a fatulen sisan u y'a ka sati dilan non Ibrahim u y'a ka sati dilan a ka sati dilanlen u m'a dilan ko boli don u y'a dilan dɔrɔn an bɛ an mɔkɛ foto ɲɔgɔnna dilan tari
a na to an kɔnɔ comme photo bɛ ta cogo min na alors u tora u bɛna photo in lajɛ k'u hakili jigin Ibrahim na dɔw nana a ye Ibrahim photo de don o tumana Ibrahim kun ye Ala ka maaba ye Ibrahim ka kan ka bonya o tumana photo in n'u sera ma u b'u siw la ye takriman le Ibrahim u t'u siwli fɛn min Ibrahima ja u t'u siwli o ye Ibrahim ja la dɛ u b'u siwla ye de Ibrahim bonya la k'a fɔ nin ye Ibrahima photo ye n b'i siwla ye bonya kama Ibrahima ye bon den minnu sɔrɔla olu kɔfɛ mɔden minnu sɔrɔla olu kɔfɛ tumana ko yɛrɛ bonyana sa ni dɔw sera ma u b'u sujudu yɛrɛ k'a ye mais o sujudu in na olu bolo hali bi u tɛ ka yirikuru in bato walima gabakuru in bato olu bolo u ka bonya segin Ibrahima ma Ibrahima dun ye Ala ka jɔn ɲuman ye n'o kɛra Ala b'u kanu parce que u ye Ibrahima bonya jusqu'à waati nana janya fo a nana kɛ nin fɛn in yɛrɛ de bi bato pour que k'an se Ala ma wa ma na'buduhum ila Allahi zulfa mana u y'o de fɔ kira ye anw tɛ ninnu bato k'u y'an da walima an m'aw don la bal li yuqarribuna ila Allah zulfa an b'u bato de tari u n'an zuru ɲa Ala la mana toujours ishraku bina de ni Ala ba b'i bolo i tilala ka manamana fɛn dɔ ta k'o k'i ka Ala ye a bɛ f'i ma mushrik mana nin yɔrɔ de la o fɔra Allah a ko cogo di wa ya'buduna min dunillahi u bɛ fɛn wɛrɛ bato Ala fana kɔfɛ ma la yadurruhum fɛn min yɛrɛ hali n'u y'a to a tɔɔrɔ tɛ s'u ma mais politiki caman bɛ yen u bɛ siran u ka boliw ɲɛ k'a fɔ n'i ye boli bila a b'i fa walima a bɛna tɔɔrɔ se n denw ma o caman bɛ yen f'i ka t'u ka boli yɛrɛ de minɛ ka sɔrɔ ka hakilisigi kumaw f'u ye n'o tɛ u bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ parce que u y'a resserré kojugu fɔ u yɛrɛ ka miiri yɛrɛ bɛ tila ka tɔɔrɔ s'u ma tumana Ala dɔ y'o fɔ la yadurruhum n'u banna k'u bato tɔɔrɔ foyi t'i bɔ boli la k'u sɔrɔ wala yanfa'uhum wa a batoli fana n'u y'a bato boli in tɛ se ka foyi ɲɛ u ye a tɛ se ka foyi ɲɛ parce que jirikuru kɔni tɛ se ka fɛn ɲɛ tiɲɛ na mais sababu min bɛ jirikuru la o de ye toujours n'i y'i suli jirikuru ye ko Ala don ko a bɛ se ka ko dɔ dilan setanɛ fana a bɛ Ala wele cogo dɔn setanɛ fana bɛ t'i suli Ala ye Ala jɔnkɛni min ba nin na ka tugu na a mago bɛ nin na dɛ o tumana setanɛ fana b'a ɲini Ala fɛ Ala k'i mago dilan o tumana Ala b'o fana dilan k'o fara a ka jahanɛmɛ kan o tumana i b'a fɔ ko boli y'i mago ɲɛ mais ka sɔrɔ jirikuru in tɛ se o tumana sa wa yaquluna o don wa o b'a fɔ boli ninnu kunnafoni na nin y'anw sɔrɔnɛli donbaw de ye koyi indalahi ninnu b'anw sɔrɔnɛli don Ala de yɔrɔ qul Muhamadu u ɲininka dɛ a f'u ye o tumana u bɛna Ala yɛrɛ ladɔnniya fɛn na Ala yɛrɛ tɛ min dɔn kabakolo ni dugumakolo yɛrɛ la jɛw ye fɛn dɔn sa dɛ nin bɛ se k'olu sɔrɔ na Ala yɔrɔ u tɛ se subhanahu saniya bɛ Ala ye Ala saniyalen bɛ Ala se kɔrɔtara ka bɔ fɛn ma o bɛ ka fɛn min fara Ala kan i y'a ye bɔn olu ye musirikunaw de ye mais an ka kafiri caman tɛmɛna olu tɛ musiriku ye dɛ olu ma da Ala ko yɛrɛ de la olu ye muluhidiw de ye olu ma da Ala yɛrɛ la musiriku tɛ dɛ muluhidiw de don olu ko pɛtu Ala tɛ yen o tumana olu dara min na o y'u ka boli ninnu de ye u y'o bato o tumana olu tɛ musiriku ye olu ye muluhidiw de ye filangafo ani kafiri kun kelen olu tɛ kelen ye وما كان الناس wa adamadenw yɛrɛ kuma kɛ إلا أمة o jamakulu wahidatan min ye jamakulu kelen ye فاختلفوا u nana fɔ ɲɔgɔn kɔ de Ala ko la ولولا كلمة n'a ma kɛ kumakan ye سبقت من ربك kumakan min fɔra ka kɔrɔ i ma fɛ لا ngalena قضي ne kunna kiiri بينهم tiɲɛtigiw ni nkalontigiw cɛ فيما fɛn na u b'o min na yaghitalifuna n'u bi ɲɔgɔn sɔsɔ Ala y'o de fɔ a ko
wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan ko adamadenw ma kɛ foyi ye fo jamakulu kelen min bɛ diinɛ kelen na u bɛɛ taabolo kun ye kelen ye o taabolo kelen na u ko k'o de ye u ka taabolo kun ye alal haqqi wa tawhidi min ghayri ikhtilafin ɲɔgɔn zama kun tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala kelebandenya la ani ala batoli la khilafu kun tɛ Abdulahi ibn Abbas y'a fɔ ani Sadi ani Mujahid a ko wa zalika min ahadi Adam ila an qatala Qabilu Habila ko nin kun ye an fa Adama tile de ko ye Abdulahi ibn Abbas ka riwaya nan'o de la ummatan wahida ko kun ye nabilahi a tɔgɔ ye di Adamu tile an fa Adama tile ko olu bɛɛ kun bɛ diinɛ kelen na Adama n'a muso n'a denw u bɛɛ kun bɛ ala kelebandenya de kɛ ka ala bato ko fo ka taa se Qabila ka Habila fali min ma tuma min na Qabilu ye Habilu faga tuma na fɔnkɔɲɔgɔn nana ye de tuma na farafarali nana ye ka bɛɛ tilala ka i ka taabolo ta i yɛrɛ ye dɔw ko o tɛ dɛ ko zamanu Idrisa tile la foyi kun tɛ yen kumakanya kelen kɔ n'o ye ala kelen dama ye dɔw ko Idrisa tɛ ko Nuhun de don ko parce que lam yabqa alal ardi minal kafirina dayyaran ko sabu o kuma kafiri kisɛ kelen kun tɛ dugukolo kan k'o kɛra Nuhun tile de la ko nin aya in kan b'o de ma ma kana nasu illa ummatan wahida ko a kan b'o de ma illa an zahara bainahumul kufr o kuma na fo ala ma foyi to dugukolo kan minal kafirina dayyara u tora ten u bɛ ala kelen de bato fo sisan kafiriya tilala ka na bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ mana ummatan wahida ko a kɔrɔ de ye diinɛ kelen ala kelen batoli ko mɔgɔw kun bɛ ten de naam fakhtalafu u nana fɔnkɔɲɔgɔnya nana o nka kuma dɔ de kɔnɔ i ma yɔrɔ ala ko min muɲu tɔɲɔnikɛla ye ka taa se waati ma o kuma na o muɲu ni min fɔra ko n'o kun tɛ laqudiya bainahum ala kun bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na naam fima fihi yakhtalifuna u kun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na e ko ala tɛ yen nin ko ala bɛ yen e ko ni balawu bɛ ala bolo a k'a jigin ala ko n b'i muɲu tɔɲɔnikɛla ye n'o kun tɛ kiiri kun bɛ tigɛ yɔrɔnin de siga t'a la naam ويقولون magangaw b'a fɔ لولا أنزل عليه آية nin bɛɛ n'a ta n'a sɔrɔla aya kun jiginna Muhamadu kan من ربه ka bɔ a ma yɔrɔ فقل in n'a fɔ nabi ɲumanw da kɛra cogo min na faqul Muhamadu a f'u ye إنما الغيب gundo لله o ye ala ta ye فانتظروا nka aw k'a muɲu إني ne yɛrɛ Muhamadu n faralen b'aw kan minal muntazirina n yɛrɛ b'i muɲu an bɛ ala kɔnɔ tiɲɛ bɛna ɲɛnabɔ mɔnu b'a fɔ ko lawla unzila o don wa ويقولون لولا أنزل عليه آية aha ko n'a sɔrɔla aya kun jiginna kan ka bɔ ala yɔrɔ ko nabi ɲuman fɛn o fɛn dɛmɛna an ye olu ka baaraw ye Musa y'a ka bere kɛ ka ba ci o fɛnna tan Musa ye nin kɛ a ye nin kɛ Isa ye nin kɛ a ye nin kɛ e nana ya i tigɛ ka foyi kɔ fɔ kuma mugu kɔ mɛlɛkɛ ma jigin i fɛ i ma kabako si kɛ ka jira an na ko n'a sɔrɔla ka kiraya yɛrɛ ye tiɲɛ ye o tuma na lawla unzila alayhi ayatu min rabbihi n'a ma kun kɛ mɛ ka kabako dɔ d'a ma an kun tɛna d'a la ko kira don wa nka k'a fɔ ten i ye kira ye an tɛ se ka jɛn n'o ye na ko Muhamadu a f'u ye parce que ni nin fɔra tiɲɛna a bɛ mɔgɔ degun parce que kira fana bɛ fɛ dɔ ka d'a yɛrɛ ma o dɔ dira tɔw ma cogo min na a yɛrɛ ka ko dɔ kɛ mais ala b'a fɔ a ye yɔrɔ dɔw la ko dɔ kɛli tɛ fɛn ɲɛ o hinɛ ni i ka mɔgɔw la o de la n y'i to ta kira o kira tɛmɛna n'i ye aya dɔw ma n'o ka mɔgɔw ma sɔn n y'a bɛɛ halaki n y'a bɛɛ halaki o tuma na aya kɔfɛ halakili de bɛ yen o tuma na a ko kira masa lawla qul innamal ghaibu lillahi a fɔ ko dogolen ye ala ta ye lala aya bɛna walima bɛna b'u ni fan wɛrɛ cɛ naam
a f'u ye dɛ fantaziru k'u muɲu sa ka Ala ka ɲangata kɔnɔ n'u ye tiɲɛ kɔni gɛlɛ u ti foyi kɔnɔ bilen balawu kɔ i yɛrɛ k'a fɔ inni ma'akum minal muntazirina wa ne yɛrɛ faralen bɛ aw kan an ka Ala kɔnɔ ni min bɔra la aw bɛn'o ye ne yɛrɛ bɛn'o ye